Poutine go. Quand le tiers monde doit se réveiller. Quand Farafin Ganga Wuli Kabos Lokola, Poutine n'est à fond. Quand toi vous voulez voir drone printer Kanana et Kananga Douglo San, quand on a fait war là, quand on a fait la cinéma film, on va voir dans mon nom et fou boulot, on m'a sénégalais qui a dû me combattre en référence. Donc, Nene Koko Assimi Goïta, ne peut qu'Assimi supporter nous les Kama. Parce que je sais ce qui est possible. Les numéros que je vais venir de vous, je vais vous donner, ce n'est pas des numéros justes. Akabolini Bay. 2011, 35 tonnes. C'est faux. C'est plus que ça. 2012, 40 tonnes. C'est faux. C'est plus que ça. C'est plus que ça. 2013, 44 tonnes. C'est faux. C'est plus que ça. Mali, le Mali doit briller pour les Maliens. Parce qu'il est en position maintenant en 50 boulot chez Machima. On a neko, on met ala tantôt, me kira tantôt, ne me Assimi Goïta tantôt. Parce que, allez nana, quand on espoir du Malien Diouma, vraiment on est fier de Assimi Goïta. In classification worldwide, Mali name is not in the list. Why? Ne bora ka moufa owe sisa. Ni nana dien classification takaladje. Ni sanumba me bon Mali kono. Nene a fawe Malien a ben Allah subhanahu wa ta'ala tche. Mali tote lisika. Quand on parle les pays qui produisent les ors du monde. Djebé kono, Mamoudou me sanum produisait Djebé kono, Mali tokote a fanchi. Pourquoi? Aya sebe alana kirakama. Je veux quelques réponses. Malion, ne bora sanga statistique da oma, n'est-ce pas? Pourquoi Mali tokote Djebé sanum bolaoula? Doga fonyana alana kirakama. Aba fa Mali gouvernement yana, avant Assimi Goïta, ngante Assimi na lemare. Aba fa Mali gouvernement yana sisa. Kuka ki alana kirakama. Uka konkren bedi auma, amalenduma. Pour quelle raison Mali Torote parmi les plus grands producteurs de l'or dans le monde? Pourquoi? France était faux produit. Zéro. Pourquoi la France est la 4e position en réserve de l'or mondial? Pour quelle raison? France est ça nous me bon fanime. Mali me ça nous me bon ne bon que mou fawe atrami. Doya assuré. Avec John Boulot. Moi vous êtes au bébé. Vous ne me coula. Ça c'est de bonne guerre. Donc, Assimi Goïta il croit dit Poutine invité qui gagne à Bruski là. Donc, il va en bon, il faut savoir son excellence, Alana Kira Kama. Ame ala deli, il va en bon, il faut savoir Alana Kira Kama. Il va en le 22 septembre, oui, Malika premier anniversaire de l'indépendance. Parce que ça, c'est le jour qu'on va faire quitter la CEDEAO pour de bon. Le 22 septembre 2022, le Mali va dire au revoir à l'aménagement. Le 22 septembre 2022, le Mali va quitter la CEDEAO, Inch'Allah. Ou bien avant ça, si Assimi veut prendre le crédit. Mais si Assimi ne veut pas prendre le crédit, nous les Maliens, les 24 millions, on va sortir. Ça va être historique. Et ça va être historique. Amembo CEDEAO là, Inch'Allah. Donc Maliens, ay statistique la mais aka galomone dante dala mais ça on m'a à la kalida ne bena Mali statistique raoula kakla ka onyinga pour quelle raison Mali trotte ici là abake alak magafon. Alors le Mali n'est pas un pays pauvre, pas du tout. Tous ceux qui viennent en Afrique distribuer des vêtements, des habits, de la nourriture, etc. en fait font partie des services français au fond parce que les États africains sont richissimes. Alors ici, nous sommes sur La Tribune, qui est un journal français, qui nous parle de la production d'or au Mali en 2019, qui est en hausse de 7%. Donc ici, la production industrielle d'or au Mali a battu un nouveau record en 2019. On fait 65 tonnes d'or au Mali, rien que sur l'année 2019. Alors expliquez-moi pourquoi un pays qui fait 65 tonnes d'or a besoin que des prétendues associations panafricaines venant de la diaspora viennent distribuer des vêtements. Mais c'est pas fini. Ensuite, toujours sur ce site La Tribune, en dépit d'une situation sécuritaire délétère, le Mali connaît une hausse significative de sa production industrielle d'or, mais tout ça, ça ne profite pas au peuple malien. Le Mali a produit 50,5 tonnes d'or en 2015, puis 50,9 tonnes d'or en 2016, puis 60,8 tonnes d'or en 2018, mais aucun pays européen ne produit autant d'or. C'est-à-dire qu'en gros là, nous sommes en train d'apprendre que en 2020, le Mali a fait 71 tonnes d'or sorties du sol malien. Le Mali est le pays le plus riche au monde. Parce que l'or vaut plus que le pétrole. Ni Adam Diko ne vont venir vous présenter tout cela. Mais ici, nous sommes sur un site où c'est un classement mondial des pays les plus riches au monde.
selon leur réserve en or. Eh bien, vous voyez, dans l'Afrique, le Mali n'apparaît pas. Et nous avons vu sur l'écran précédent que la France était en quatrième position, mais on n'extrait pas d'or en France. Pour quelle raison? Le Mali n'apparaît même pas sur la liste. Vous voyez, le Mali, si nous devions prendre la production d'or du Mali annuelle et que nous additionnions, le Mali serait devant beaucoup de pays européens et asiatiques. Mais nous allons regarder cela encore un peu plus dans le détail. Tout ceci, ce sont des sites occidentaux, hein, ce ne sont pas des sites africains. Et d'ailleurs, sous cette vidéo, vous aurez les liens qui vous permettront d'aller apprécier la production d'or du Mali, du Burkina Faso, du Sénégal, du Togo. Et vous comprendrez pourquoi la France a besoin de corrompre la jeunesse africaine, pourquoi la France a besoin de fabriquer des terrains et vous faire croire que vous êtes pauvres. Mais en réalité, nous sommes le peuple le plus riche au monde. Alors regardez les chiffres. Ici, nous sommes toujours sur le Mali, bien sûr, et nous avons un classement de l'extraction d'or du Mali. En 97, on sort 18 tonnes, en 98, on sort 23 tonnes, en 99, 27, 2000, 28, 2001, 53 tonnes, 2002, 66 tonnes, 2003, 53 tonnes, 2004, 44 tonnes, 2005, 52 tonnes, 2006, 58 tonnes, 2007, 52 tonnes, 2008, 49 tonnes, 2009, 49 tonnes, 2010, 38 tonnes, 2011, 40 tonnes, 2012, 50 tonnes. Ce à quoi il faut ajouter 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, pourquoi le Mali 2018, n'a pas là où on doit être 2020, 2021. Alors sincèrement, de quelle aide alimentaire ou de quelle pauvreté parlons-nous? Avec toute cette or, le Mali est plus riche que la Suisse, les Pays-Bas, la zone euro, la Turquie, le Portugal, le Royaume-Uni, l'Espagne, l'Autriche, la Pologne, la Grèce, la Hongrie, le Danemark, la Biélorussie, la Finlande, etc. Là, vous avez la réserve en or de ces pays-là. Et l'or est très important. Pourquoi? Parce qu'elle permet de garantir la solidité d'une économie. Et c'est pour ça que la France vient chercher l'or africain, tout simplement. Donc, nous allons voir si dans son discours à l'ONU, Adam dit... Donc, Maliens, c'était des statistiques à vous donner pour qu'il y ait un fort. Quand il y a un massito indien, il y a un entre là. Akara masito indien kono ukatuka boka fo onyana ko fenta en boulot akara masito indien kono ukaboka manakan fo oytuni dorénavant que cela soit très clair, que ça soit la première et la dernière fois. On a tout ce qu'on a besoin et je répète amogo be dia fefe là abeba en boulot amogo be muna o refleni kanga jamana jo anyere ka boni fari sagwaina abona kandersa bon ne dugu ko fendro ne folo yawi ne sanundron ne fole yawe il m'a fait un sanundron parce que aboloko kobado ne bolo inte fossi. Le problème de notre pays c'est quoi? Maouté mine kou mine ou blarola. On ne rend pas canabo les gens comme ce monsieur que je viens de vous montrer. Ne Keita di. On yebe Keita là. Keita allez be Mali agriculture nyama. Wa Keita kalani no o kalandaye a ben ala. Mo be Keita don Bekuku Keita kungolo kain ko kungolo nya dai wa Keita ba benye don Mali kono dugulu bari be Mali kono anga jamana bain kono 10% de be ka utiliser o ne comment on était mbolo kono jere bla chaque kanté ntembolo e bene 200 korka yene la mossa on tembolo kono jege blanc c'est kono jege pourquoi me faut mettre dugulu c'est alors que fait même mbolo dugulu sans fait o ka boni mo be dugulu jukoro mo be dugulu sans fait mo du foloke Malion nyade dusoué Faden Sago tseka foi ke jamana yi Faden Sago e jamana sarakadi ne be ka Assimi supporter mon kama je compte sur Assimi moi je compte sur Allah subhanahu wa ta'ala les Maliens comptent sur Assimi que cela soit très clair dans la tête de Assimi et on compte sur lui et on sait qu'il a tous les atouts pour nous amener parce que la population le monde entier est derrière Assimi Goïta. Ah yeah voilà Keita devant vous Keita word de dira Keita ma Assimi na folo takadi Keita ma ko Mali ko Samia bena se kaka ke ala kama aka engrais business di Mali ndim sanuma ko ta engrais ta fambe ko na nai wala sa Mali Sénégal ko engrais soro Keita tara engrais business di mo woro di ma o mo woro la mo kilibere nani engrais o mo woro la mo kilim nani engrais on a ni 300 tonnes pour 24 millions et ala na claque o be bo sekena Keita il s'appelle un patron c'est l'un des ministres du Mali pour que anga se ka dumunike mais Malion ne bena yira lo ngonya de dusu. Voilà un autre exemplaire devant vous.
ni tchè nigérien ni il fait partie parmi les plus riches du monde dans le monde des agricultures. Ale ka jamana kono non seulement ale ka baraka ka sol jamana de ma fa yana mais en plus avec fana Mali kono ka Malien fere deme et Sénégal a flène avec chien mara de ke yani Keita ka ne ñonaw on est dronu munu malla ka essayer ka opportunité créer louer ka engrais business duruma comme ça il va avoir beaucoup de jeunes millionnaires au Mali ato kere abetaka wardi mawri ma milliard be mawmun bulo ou te seka wuli ka boss nogola yere ni midi masse ye fam muso duru de bulo abaketo muso nan tulu bulo de muso duru de bulo ye fam ou be kla os nogola ere jebe wulu gnyana donc Mali kono anga samia bana ali mo ma engrais soro koneka Keita to ni ato aka fuma tunya modi Keita doit démissionner. Keita n'est pas à la hauteur. Keita n'est pas le Mali Koura. Keita il est l'ancien, il est le Mali Koro. Ante Mali Koro mo aussi fait. Nous sommes jaloux. Donc Maliens, il y a des dessous. Au Kénégan Kori, donc on a tout ce qu'on a besoin pour avancer. Encore une fois, la démocratie a été engloupie par la dictateur et par les dictatures. Spécialement en Côte d'Ivoire, spécialement au Sénégal, Niger. Donc Assimi, ni donna djekulu là, ni ka kukuni djekulu be, il be terka kourayini yer là quoi. Donc nous tanga grain touni, ils sont pas à la hauteur. Maliens et abado et Afrique ou bebe oni na bi we New York, for de nous et tobu yu wole kukona. Awo, kukona koni ou be donna avion kono, kanga jamana impôt uta, anga jamana taxi. Donc abadi na akana na faire ko. Nous n'en fait ils vont rendre les pays des blancs riches encore hein. Parce que nous n'en avons dumuni saya folo. Nous n'en avons avion bio takana. Avion nous est au tadi. Nous n'avons pas hôtel nous est au business nous tadi. Nous n'avons pas transport ça fait que avec des Américains gouvernement onima. Donc abo feneta ko faro. Sari ni alana krache ni asimanga kuma la me wallahi bilalezi avec maloy ambebulu. Ni asimanga kuma la me natna ambela maloy aka fuma tunya modi. Le plus vite asimba on a me, le plus vite ametanye. Asimi anteka sigi en ko tamambulu koy. Ameka sigi parce que l'air a sonné. Mali moko ba dingman bela. Berbe qui a domaine joué donc il va que alana krakama il va en kuma kana mais au lieu calculer be fou à bon attendre sali Maliens pour que nega ira ka fawnina nous on a tout ce qu'il faut pour arriver là où on veut on a tout ce qu'il faut pour réussir on a tout ce qu'il faut quand agriculture sabati ne bena ira la ngo position wore dalen no asimier nous nga bono be mekla ko kala mais mina ira ka fo ngo wori medoma ngo wor fudu Putin ne ba fawye katemene taka ay na maka moneda. Prices, accelerating inflation, shortages of food and fuel, petrol, and problems in the energy sector are the result of system-wide errors the current US administration and European bureaucracy have made in their economic policies. That is where the reason I will mention our operation. Yes, but the root cause is precisely this. In fact, the operation we launched in Donbass is a lifeline they are grabbing at to be able to blame their own miscalculations on others in this case. But everyone who has at least completed primary school would understand the true reasons for the situation. So, they printed more money. Where did all that money go? It was obviously used to pay for goods and services outside Western countries. This is where the newly printed money flows. They literally began to clean out, to wipe out global markets. Naturally, no one thought about the interests of other states, including the poorest ones. They were left with scraps, as they said, and even that at exorbitant prices. While at the end of 2019, imports of goods to the United States amounted to about $250 billion. By now, it has grown to $350 billion. It is noteworthy that the growth was 40% exactly in proportion to the unsecured money supply into recent years. Donc toute la politique, c'est des voleurs, il doit être en prison. Third countries' markets. Donc troisième partie où examiner mon comme en jamana au Sénat qu'on détruit. For a long time, the United States was a big food supplier in the world market. Amena Amerique me domine di diabema. It was proud, and with good reason, of its achievements, By the way, this is an example for many of us, too. But today,
America's role has changed Ko drastically. Amérique ka jɔyɔrɔ a changera bi drastiquement. It has turned from a net exporter of food into a net A importer. bɔra maa min tun bɛ dumuni di kɔfɛ mais bi ale de bɛ don ni Loosely dumuni ye speaking, ka it bɔ is kɔfɛ. printing money and pulling commodity U flows bɛ wari away, printe buying ni food k'a di products all over the fantanden world. jamanaw ma minnu tɛ wari kɔrɔ dɔn fuwaridenw. The European Union is building up imports even faster. Donc u bɛ taga sisan ka taa n ka dumuni Such a san sharp kɔngɔ bɛ increase anw in minɛ demand that is donc olu not bɛ dumuni covered by kɛ. the supply of goods has triggered a wave of shortages and global Donc o inflation. kelen is global where this shortage global a inflation créera originates. n'i y'a mɛn ko dumuniw da ka gɛlɛn Mali la ko mɔgɔw tɛ ka se ka gaziw san Amérique de y'a créé. N tɛ ne ka kuma ye dɛ ne Poutine kumakan nin mais a ye kuma min fɔ kuma in bɛɛ la il faut que a ka mot clé lamɛn a ko Amérique ni Europe k'u bɛ wari de printer wari ye fu de wari ye papier de olu bolo hali papier tɛ c'est de l'imagination donc u bɛna sisan u bɛ wari in ta ka di Seydou Keita ninnu ma i ye faamu donc ni wari dira Seydou Keita ninnu ma u bɛ mun de kɛ u kan ka mun kɛ u nɔ la u t'a kɛ u kan ka mun kɛ jamana ye u t'a kɛ donc u bɛ baara kɛ sisan ka baara kɛ Amérique ye parce que Amérique ye papier di olu ma donc an ka jamana sɛnɛkɛyɔrɔw o bɛ kɛ nanzaraw ta ye fɛn fɛn kan ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ bɛ kɛ nanzaraw ta ye mais a tɛ ɲɛ anw yɛrɛ bolo mais à l'échange de quoi à l'échange de papier qui ne vaut absolument rien donc tubabu bɛ na an ka jamana kɔnɔ k'an ka dugukolo san n'u ye dugukolo san sanu bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ n'u ye dugukolo san sɛnɛ bɛ kɛ dugukolo kan n'u ye dugukolo san bagan bɛ mara dugukolo kan n'u ye dugukolo san u bɛ se ka so jɔ a kan n'u ye dugukolo san u bɛ se k'u sigi an ka jamana kɔnɔ donc en retour u bɛ fɛn di an ma fɛn min ni nafa t'a la kun ni ju t'a la voilà ce que les dirigeants dirigés de l'Afrique ont l'habitude donc on dit Abba Seydou Keita on veut plus de lui il doit quitter an t'a fait bi an t'a fait sini les jeunes maliens sont jaloux on veut avancer on veut des gens qui sont des rêves donc a y'a ye sisan ko nafa foyi tɛ an ni tubabuw ka jɛ la tuguni Poutine de y'a fɔ a bɔra ka calcul di bɛɛ ma ne tɛ dan yen dɛ parce que ne tɛ dan yen ne bɛ tila ka na yɔrɔ la tuguni n ko Faransi ma anw kɛ fosi ye ne dan tɛ ka kuma tɛ Turquie de y'a fɔ Turquie ministre des affaires étrangères de y'a fɔ Faransi ɲɛna ko Faransi tɛ fosi ye ko Faransi ka posture man ɲi ko n'a ye Faransi diya k'olu bɛ se ka Faransi aider walasa u ni Afrique ka bɛn quelle honte nous on veut pas s'entendre avec la France on n'a pas de problème avec la France on veut seulement divorcer avec la France et je répète pour la deuxième fois on n'a pas de problème avec la France. La France, c'est une ancienne femme qu'on n'en veut plus. On veut seulement divorcer avec la France. On n'a pas de problème avec la France. La France, c'est une femme qu'on a déjà dormi avec, on ne s'est pas entendu et on ne veut plus la France. On veut seulement divorcer avec la France. C'est plus simple que ça. Mais Maliens, il y a une Turquie forêt ministre Kala. Mais là, il y a un Fomba Kala, dans les Mali face de Mambadoy. Il y a un Fomba qui analyse la main. Mais il y a un Sey. Il y a un Fenoïraoula. Muna ne la sibe tan parce que ne bɛ bɔrɔ de dɔn muna ne bɛ tan ne dante n bɛ n ka jamana fɛ de a b'a dɔn ko diɲɛlatigɛ ye sakalaji de ye ne ye n sigi yan ne bɛ recherche k'aw ye ka bɔ ni kunu kumaw ye parce que ne bɛ fɛ an ka dɔn an ye maa min ye maa n'i bɔrɔ dɔn maa si tɛ molobaliya k'i la wa Assimi bɛ kɛ anw sago de ye ni Assimi ma fɛn fɛn kɛ anw ye anw yɛrɛ de nɔ don donc il faut pas qu'on devienne complaisant. Donc le 22 septembre, les Maliens sont demandés partout. Moi, je vais voir 8 millions de Maliens au dehors pour faire dégager notre pays dans l'administration de CEDEAO, pour faire dégager l'administration dans notre pays et qu'on demande à notre président de nous faire rentrer dans le monde des BRICS le plus vite possible. Maliens, Turquie ministre français ministre nous n'allons pas en Afrique ou dans d'autres continents ou pays avec une approche coloniale ou néocoloniale. Au contraire, nous les considérons comme des partenaires égaux. C'est ce qui fait la popularité de la Turquie en Afrique actuellement. La Turquie est appréciée dans tous les pays africains parce que la Turquie collabore avec eux d'égal à égal, leur parle dans la même langue amicale, les considère comme des partenaires égaux. Donc, nous ne les méprisons pas. Par conséquent, la croissance de la puissance et de la popularité de la Turquie dans ces domaines ne devrait déranger personne. Nous pouvons même aider la France si la France a du mal à retourner dans certains pays africains parce que la Turquie est un partenaire fiable. Lorsqu'un sommet africain se tient, il y a deux pays qui fournissent le plus de participation. L'un est la France et l'autre c'est la Turquie. Pourquoi devrons-nous nous considérer comme des rivaux? Pourquoi devrions-nous nous cibler?
Contribuons ensemble au développement de l'Afrique. En tout état de cause, les pays africains n'acceptent pas les approches coloniales ou néocoloniales. Nous l'avons vu dans l'histoire et nous le voyons maintenant. Les peuples africains sont fiers de leur identité et travaillons ensemble pour résoudre les problèmes qui se posent à eux, y compris la lutte contre le terrorisme, la stabilité de l'Afrique, la stabilité de la France, la stabilité de la Turquie. Il y a un dialogue entre nos estimés présidents qui s'est amélioré de plus en plus au cours des 2 dernières années. Nos relations entre nos 2 pays s'améliorent. Parler les uns aux autres, pas les uns des autres, c'est dans l'intérêt de tous. La Turquie avait déclaré que la France devrait apprendre de son passé colonial. Accusez-vous. Donc, ne Turquie de ka Canada français. Ne Turquie de ka Canada français. Que la France devrait apprendre de son passé posture coloniale. Donc, aba fone dante yana ko ne kan sigi en ko ka fo ko on n'a pas de problème avec avec les Français, on a des problèmes avec la démocratie, avec les dirigeants français. Ay Turquie ministre ani ala na kracha aofo. Il dit la France. Mais les esclaves de salon, alibi, anga malikono, anga gouvernement boka, kake fouardia, kanfo et madola. Et c'est pas les Français qu'on a des problèmes avec. C'est leur gouvernement qu'on a des problèmes avec. Non, c'est les Français qu'on a des problèmes avec. La France fait le travail de son pays. Le gouvernement français font le travail de leur population. Le gouvernement malien fait le travail de la population du Mali. C'est pour cela, si le gouvernement malien ne fait pas son travail, les Maliens sortent pour dégager de leur gouvernement. Donc les 10 comptes, on peut tourner autour du pot, mais les 10 comptes ne sont pas au dodo. Hein. Nous, on ne veut plus la France. On ne veut rien avoir avec la France. On en a marre avec la France. On veut aller dans le monde des brisques. La France a déjà fait assez et c'est fini. C'est Turquie même qui dit ça à la France devant le monde. Donc, un gouvernement akana boka toka ke kumani chemani foye ondala et ne a foye ngo silante ça arrête silansa ngo bolini bobra chien te ben mouye oyo de ye famu français mun ke c'est bien ye famu mais c'est abona ante to kan fatuni malien anga kankari ni to kan bamanan kan e dien kan folodi na foro ko ala nga kan foli ameka fo kambo o fene seda o no ya anga kan fobalia o fene seda o no ya anga kan fobalia anga na deficit do le bla bangi fene kono ala sanga kan fo wor ko ka ke ko parce que deficit ko parce que anga wor do bla réserve la ko ke tien anga kan dum donc asimi no refiena ame qui supporter nous ne kama vraiment figo famia ante qui supporter et coule bata on taire machite boyan kana on blofouya on te dit pareil ye famu ay mun fie ibo reke o ne bolo le plus moins de choses c'est que mun ke o kanga kana walia ne bolo est-ce bolo kankoina wa ante francicola bi ante francicola sini to bu ere afo ko francité maye ko francima afrique ke fosini jonte ku ka posture ko c'est colonial donc ne enta fina malien be kumaniye Siriki Fomba, son excellence, a fait bien affier, qu'on faut la ikato briski là. On est malien, on y est. Avec affier, on me fait comme qui a la craque avec un combat avec son excellence. On ne peut plus quand la bo. Normalement, ni la guerre me kake sini. On kunganga bo sini, ou bien on me bo bi. Communisme ko bana. Donc maintenant. Et bien, la solution est du solution dorée. Ne vous pas faire. Dieu kono jekulu mun tigira ga tigira de kiga ta dola. Et bien briquet d'or. Briquet pour croix d'odi. Min tigira 2009 si j'ai bonne mémoire. A briquet re jamana mun ba composer ou jamana were de toba ka. Brique B pour Brésil. R pour la Russie. I pour Inde et C pour la Chine. Afrique du Sud fara luka sanga ke duri o jamana munun filɛ ni diɲɛ sɔrɔ jateminɛ sɔrɔ kɛmɛ sarada bina ni filabo o jamana ninnu bolo diɲɛ jamana minnu mɔgɔ ka ca n'a bɛɛ olu b'a kɔnɔ diɲɛ sɔrɔba caman bɛ jamana minnu bolo olu bɛ jamana wɛrɛ bɛ ka taa yen et o biriki olu a fɔra ko dayɛlɛlen bɛ Mali ye ni Mali donna o la sisan olu fɛnɛ bɛ Mali protéger ne ko i tɛ don o la wa i bɛ don donc an b'a fɔ an ka président ɲɛna a ka don brique in na n'a ma don brique in na
akila ka be se ki yere bo cogo ta la koy c'est vrai an ka ministre des affaires étrangères avec ka tasuma dawla abuka kuma kokari mais kuma kokari gansan te blene e be ka kuma kokari u be ka bo ni sira wɛrɛ ite wala an be bo ni la mali ka bo ni nu fɛn nu na dra bana an be ta do brique la akin be lettre kɛ bi bɛɛ ka ɲɛsin brique représentant ma kan donna la surtout irisu ko ka ban dɛmɛ kama abana jamana o jamana be brique la bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a bɛɛ a dabara de ko pour que ka diɲɛ lafiya a bɛ minnu kɔnɔ k'olu kelen ta ye ko k'olu ta kana se ka taa papier b'a kalama ko États-Unis bɛ ka guerre dɔ lawuli diɲɛ kɔnɔ États-Unis kelen olu n'a bɛ taa fɔ ko irisu ka ni irisu ka ko gaji bɛ i wa e ka mɛn i kulo b'a la i ka mɛn wa o bɛ kɛlɛ kɛ o mun daminɛ dɔ ye o bɛ gɛrɛ bon anw minnu bɛ yen n'a ko kuma fɛ yen an t'an ɲɛna ta depuis sisan ni nin ko daminɛna ka e Mali to yen i tɛ irisu ka brique la i bɛ sira fila tɔgɔmabaga i ni bobara bɛ to o tɛ ɲa dɛ n t'a la mais musariya b'a kɔnɔ e t'o bato assise nationale de bɛnn'a kan k'an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an jamanadenw anw de y'a fɔ Asimi ɲɛna ni Asimi sigilen t'a yɛrɛ kama Simbo Arogua des autorités nin fɛn naani u ka taa nin sira fɛ a fɔlɔ an ka bɔ CEDEAO la a filanan an ka bɔ UEMOA la an k'an ka wari dilan a sabanan an ka taa don brique la a naaninan anw yɛrɛ peuple an k'an wasa don MINUSMA na n'an bɛɛ y'o kɛ sisan baara bɛ ɲa sinon ninnu ka laɲini duuru ni bɛ segin a kan papɛ o kɔfɛ ni ɲininkali min b'a bolo a bɛ se k'o fɔ a laɲini duuru a fɔlɔfɔlɔ kun ye ka Mali bali cogo bɛɛ la walasa an ye plainte min don Faransi ma k'a bɛ taa lebu diɲɛ ɲɛna o kana se ka kɛ donc maliyɛnw so filɛ sobolikɛnɛ filɛ nin n'an diya an bɛ se k'an sigi yan parce que Asimi ka d'an bɛɛ ye ka kɛ manamanakan fɔ ye ka Asimi kɛ le plus grand savant du monde an tɔ bɛɛ ye n'olu ma di o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye non Asimi bɛna kɛ sa a bɛ se ka kɛ sa i b'a dɔn dɛ non Dante an ka mɔgɔ ninnu cɛ duuru ninnu u bɛ ka mun kɛ nin ye e m'a faamuya o an k'an jɔ dɔɔni ba in an b'an jɔ dɔɔni cogo jumɛn il y a 500 ans an bɛ jɔnya la mɔgɔ kelenw bolo e ni ala na quartier mɔgɔ hakilima yɛrɛ bɛ sɔn k'i jɔ k'an k'an jɔ dɔɔni mɔgɔ jumɛn de bɛna digi anw na qu'est-ce que ça va prendre bombe de bɛ ci Bamakɔ kɔnɔ ala k'an kisi o ma wa o don an bɛ décision ta wa mɛ n jɔ dɔɔni mun de la mɔgɔ n'i taa yɔrɔ dɔn ka ban i dɔn ko o n'i taga yɔrɔ a tɔ man k'i kɔnɔna fili jamanadenw de ye ala kumakan ye ala tɔgɔ de ko ya jami ne jama ye fɛn fɛn fɔ ala bɛ yen de jama de ko Asimi ka bɔ ni faden sagoya tɔ in na s'il vous plaît son excellence ka d'a kan kiri tigɛra bɛɛ ɲɛna kunu la démocratie engloutie par la dictature au Sénégal devant le monde au kɛra bɛɛ ɲɛna donc Asimi Goïta les Maliens an ye an assisi kɛ an kumani fɛ mun b'an bolo an y'o f'i ɲɛna i kan ka kan da an ma assisi la o ma kɛ fɔlɔ an ye assisi kɛ an k'i ma ko an ka wari an b'a dɔn i bɛ k'i préparer o la wa i bɛn'o fana kɛ an k'i ma k'an tɛ CEDEAO la parce que kɔngɔ bilana o ma kɛ fɔlɔ an k'i ma k'an tɛ aménagement fɛ o ma kɛ fɔlɔ an k'i ma k'i ka Mali zone ninnu k'i k'u minɛ i k'u bɛɛ minɛ dɔw bɛ ka minɛ a bɛɛ tɛ ka minɛ an k'i ma an tɛ Mali kɔrɔ tagabolo foyi fɛ tuguni an ɲɛ bɛ Keita la tuguni a bɛ ka sigi Mali kɔrɔ tagabolo kan fo Mayiga nalen a ye ala sigi bɔgɔ jeninen kɛnɛ kan donc an tɛ Keita ɲɔgɔnnaw fɛ tuguni Asimi an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini son excellence les Maliens sont jaloux voilà le Mali devant vous je suggère i ka nin photo in ta i ka to k'a lajɛ an tɛ foyi fɛ ne nin tɛ ne bana lamɛnbagaw ni ne kun bɛ ne Dante bolo ka da aw ma sur carte kɔnɔya la inshallah into next time